Malien dugukolo fɛnɛ ta bɛ yen nɔ 20 sur 20 écran plat titre français a filɛ nin ye n bɛna expliquer a bɛ garanti ko di moins cher donc moins cher n bɛna expliquer aw ɲɛna sisan nɔ a bɛ kɛ cogoya min na a filɛ nin n'i y'a sama ka na yɔrɔ la o ye 40 mètres ye donc yan yɔrɔ fɛnɛ filɛ nin n'i y'a sama ka na carré kɔfɛ o ye 30 mètres ye a b'o cogoya kelen na n'i y'a sama ka taa sanfɛ o ye 40 mètres ye n'i y'a sama ka na yan yɔrɔ la o fɛnɛ ye 30 mètres ye mais i bɛ se ka bitigi saba de dayɛlɛ carré kɔnɔ o filɛ yan yɔrɔ la bitigi kelen fila saba o ye bitigi belebeleba ye i b'o sama ka na fo yan i m'a ye a pilasi kɛ yen nɔ titre foncier dɔ namara foyi t'a la tu vois bɔ kɔfɛla filɛ yan nɔ yan yɔrɔ la o ye foro ye quoi o bɛ d'i ma gratuite foro hectare mugan i bɛ se k'i ka sɛnɛ kɛ yan yan yɔrɔ fan fɛ yan ye sɛnɛkɛyɔrɔ ye i m'a ye bɔn n'i bɔra kɛnɛma k'a sama ka jigin ka fara droite fɛ yan dɔrɔn gitɔrɔn bɛ yan deux voies gitɔrɔn filɛ nin ye i m'a ye gitɔrɔn deux voies bitigiw fɛnɛ bɛ gitɔrɔn na yen nɔ i mago bɛ fɛn o fɛn la ani gitɔrɔn ka surun hali n'i ye taxi ta wari tɛ caya bɔn yan yɔrɔ la rond point fɛnɛ bɛ yan yɔrɔ la i m'a ye rond point kɔfɛ ka taa sugu bɛ yen i m'a ye donc baarakɛla bɛ sotarama ta dɔrɔn walima telimani ta ka taa sugu la dɔrɔn ka na sugu fɛnɛ ma jan nɔ a bɛ garanti bugu de moins cher don dugukolo fɛrɛlen don écran plat ne de ko écran plat sa dugukolo plat gabukurun tɛ yen nɔ hali fosi déjà kɔlɔn fɛnɛ bɛ yen nɔ ka ban kɔlɔn bɛ yan yɔrɔ de la kɔlɔn senna ka ban i m'a ye parce que dɔ kun k'a to a ma se ka laban i m'a ye bɔn n'an taara yan yɔrɔ fɛnɛ na an y'o to yan fɛnɛ dugukolo wɛrɛ fɛnɛ bɛ yan nɔ dugukolo in ka bon kojugu i m'a ye dugukolo in ka bon kojugu dugukolo wɛrɛ filɛ yan nɔ o fɛnɛ ye dugukolo plat ye titre foncier de 20 sur 20 i m'a ye bɔn ale ka dɔgɔ dɔɔni k'a ta yan ka jigin ale ye 30 mètres ye k'a ta yan ka yan ale ye 20 mètres ye quoi mais ale foro de ka bon i m'a ye ale foro ye i bɛ taa ale hectare bɛ taa fɔ hectare 40 na i m'a ye parce que a tɔ bɛ kɔfɛ ka taa quoi foro tɔ bɛ kɔfɛ ka taa foro in ka bon kojugu bɔn différence fila bɛ mun ni ɲɔgɔn cɛ ni dugukolo ka bon foro ka dɔgɔ bɔ yan dugukolo ka dɔgɔ mais foro ka bon i b'a lajɛ samu bi arranger bɔn yan bitigi fila dɔrɔn de bɛ se ka kɛ ni dugukolo in na parce que ale ma bon kosɛbɛ a fɛnɛ ka ɲi nɔ titre foncier don i m'a ye bɔn ale fɛnɛ gosi fɛ ka taa bɔlɔlɔ terrain ba dɔ bɛ yan nɔ i m'a ye bɔlɔlɔ terrain dɔ bɛ yan nɔ tu vois denmisɛnninw bɛ to ka bɔlɔn ta yen a b'u ɲɛnajɛ i m'a ye ale fɛnɛ ka fisa dɔ in sugu ka surun dɔ in na mais yan bɔlɔlɔ terrain ka surun ni mɔgɔ bɛ intéressé dɔrɔn i bɛ se ka kuma fɛ ni box kɔnɔ MD mankan don ni caman bɛ dɔn ni MD TV salamu aleykum